أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jonsi Sedou biye jumaye biye lahoroma donye ala nyini ani ala bato abike dongo do ala e dominu njiri la nga juma donya fe do bi fara ka kosobe Jonsi Sedou sabullah subhanahu wa ta'ala ala min na ye nyada masami nali de kam masaka bu betay be kam masabi ba kamin do aka masala wo subhanahu wa ta'ala ala kele Jonsi Sedou juma donya fe ala delili ikado ala batuli Jonsi Sedou ikado aminani ka tili kosobe Jonsi Sedou sabullah ala ka meleke telimaw u bi jigi dugukolo sanfɛ ka lamɛnni kɛ ka filɛli kɛ maa min b'i dama kasi subhanahu wa ta'ala la Jonsi Sedou k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ k'i se Allahu ta'ala ma an b'a ɲini ala fɛ meleke minnu ka teli Jonsi Sedou k'a dɔn k'a fɔ subhanahu wa ta'ala ko jamana min n'a to a ye ko Mali maa minnu b'a kɔnɔ olu de ye malidenw ye u tɔɲɔna Jonsi Sedou k'a dɔn u lajabara u sirannen bɛ Jonsi Sedou sabula fɛn min ni fɛn min dalen don ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin anw ka jamana ma min ye banbanjiw ye min ye maa minnu de ala dɔn maa minnu n'an bɛ anw faali kama k'an ka jamana k'a buruja Jonsi Sedou ala ka don an n'u cɛ an b'o ɲini Allahu ta'ala fɛ subhanahu wa ta'ala ya Allah ya Allah Allah ya Allah se masa ala don an ni ninnu cɛ ala don an ni ninnu cɛ subhanahu wa ta'ala anw y'i deli anw y'i wele ala don anw ni ninnu cɛ maa minnu di hinɛ maa minnu di sali maa minnu di su n'u n'an bɛ tiɲɛni kama ani faali kama ala don an n'u cɛ o k'i ka alaya kama o kɛ Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam a ka cɛbaw Sayyidina Ali Sayyidina Badara Alu Sayyidina Bubakar Sayyidina Usman olu barika n'u ka ala ɲɛsinaya barika kama ya Allah ya Allah Allah e min ye meleke 1,900 ani 90 da ala meleke duuru min n'u bi diɲɛ boli e ala kama dugukolo yɔrɔ tɔw tɛ ala tɔgɔ fɔra bi o meleke duuru n'o ye meleke 1,900 ni 90 ɲɛmaa ye Tayiru Mayiru Abisu meleke mautu Jibirila Allah ha belebele e kɔlɔsi kɔlɔ manchade ne te matini vanye Jonsi Sedou subhanahu wa ta'ala ala min n'a ye jinɛ da jinɛ 1,900 ani 99 dugukolo sanfɛ jinɛ minnu ni olu duuru taara ka kɛ ɲɛmaa ye minnu bi siran ala ɲɛ u bɛ ala ka ci kɛ o jinɛ duuru Abbas jinɛ Kabiru jinɛ Mutaru jinɛ Samarusu jinɛ Tarafataini jinɛ Allah jinɛ duuru dafara ha bali ya Allah Allah ya Allah ya Allah la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam jiri kulu baji kwaji ala ye nin bɛɛ lajɛlen da a ka se kɔnɔ kuluba min donnen don diɲɛ dugukolo sanfɛ n'a sɛbɛnnen bɛ kulu 10,8 o kulu ka ca dɛ la hawla wala quwata kulu min ka fisa kulu bɛɛ ye n b'o f'i ye kulu duuru minnu n'a tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ min ye kuranɛw ye ani hadisa saniyɛnw kɔnɔ n b'o f'i ye Zuba kulu Hazu kulu Safa kulu Marwa kulu ani Tursina kulu duuru dafara Allah kibaru Allah e min ye kuranɛ jigi ya Mahamadu kan Allah e min ye Tawrata jigi Musa kan Allah e min ye Jaburu jigi ngin ɲininka Dawuda kan Allah e min ye lejina jigi Isa kan Nabila Isa Allah nin cɛ kunba minnu ni y'o ci ka ɲɛsin anw ma ala a k'olu ka ala ɲɛsira kama i k'anw ka jamana suma don n'u cɛ Fatiha mɔɔ b'an kan i kɔrɔtɔ kun ye jumɛn ye e bi Fatiha minɛ i bi taa min wari tununa c'est la fin d'année Jonsi Sedou mɔɔ b'an kan an yɛrɛ b'an yɛrɛ kan l'essentiel jamana kɔnɔ essentiel anw dɛsɛlen don ka bɛn o kan dɔw ko a ka kɛ dɔw kana kɛ Jonsi Sedou nin bɛɛ lajɛlen bi jamana degun ala k'an bɛɛ kelen ma ala k'an bɛɛ kelen ma ala k'an bɛɛ kelen ma bɛɛ k'i bolo kɔrɔta sanfɛ bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا أنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له نعم
bedem PDG kura mbe ala de la ya baraka nya Ibrahima Ndiaye abe war ko ndela ala ka bolo pour ko do dama ami kado di ba se du biawa ba se nan duma abia Ibrahima karanya rabia mama de bia ambe du ko yi mama de bia de auzu billahi min ami sharika lahu samad ami fatiha allah la ilaha illa allah ami ay nga new alhamdulillah ya rabbil alamin Jekapip kaka fréquence Dabatungara namu yoro nye dangoroba mene joni ngeli ele aji segu siramanjara dangoroba indari nongoma bi ka tieta ka on hakili jigi chekoroba la iba fa chukokoro adenge ele aji Mamadou Bajara Allahu akbar dangoroba dalebe duwago abalole do awo faka dugo ke jamana yi abi duwula Jordi Sedu afaka na nyine mi nye alimu ni waliju minu mbe jamana kono uka dugo ke jamana Jordi Sedu ka do chekile nya tafo chekile nya tafo kene kulu jalaka ako na ye fonvo nyine alabolo alati bawma alabo ka alabo jira Allah kibaru imam diko mba nyina fe ala kama kira kama aka jamana aka deli ke jamana nyi jahadimo takatien jamana ngala ale le ko kana ya ala deli ayafo opma ya rabbi bi ala ko dusudu ami nam Dabatungara mbala choko bedi Jordi Sedu ne be mbolo bugoka do mbibo ni sebe mi nuka ma info matin so madala kuna foni dona duguse je boli sebe mbura ni aboli ko chien bawolo vla binani ani duru mami nye sebe ni ke atwa de ko sikuba ko ako jamana bidanga mina Jordi Sedu ka do mo banga anyere de ma binwanga Jordi Sedu ka do yomba de jamana de bele jile kule kame ko andando la fama to la Jordi Sedu ka do aberata malibi awa jamana baw defe jamana minu kunungo ani kuna sinungo atwa before ayanga kabo Jordi Sedu ka do seba baye bela jelebi siranye bela jelebi joranye nga politiki nana jamana in halaki ni nga jamana in daji Jordi Sedu mani vi kono ko tekele ble jamana kono politiki ma chaara wa bela jele ni tafa bela jele ni kono ko note jensena ni jamana baraka fara mabbi ni fara lil ni nywa janva ni koto mate Jordi Sedu mati sauna seda wo kan ngoy Jordi Sedu ana toro ana nyangi ana ningala Jordi Sedu abarata seda wo abuluma dalembe anga jamana de doka minu ni aywa jamana faamo te bolo kelina Jordi Sedu kana siga seda o mana po dongo do ka bingwara dana ma minu mbi yele la da wasa seda o ka yele olubia semene kala ko opma na ma wuli ka do bolo da Jordi Sedu ka do ni jamana bay mi ndo ay ko mali jamana horonya mi ndo ay ko mali jamana sangoro tale mi ndo ay mali Jordi Sedu anga buru jafu bi ka anga ko de bela jile ba o ye anyere dama ye ani politiki duya Jordi Sedu ka do mi ndara nyonga ka jamana nzoro nge jamana te ni ya dauka samba soro jamana bana du kolo save nga barka ni duwa albi ambo bolo nga mi nyo duwa no barka menani fanguru ka angono jeya politiki ma chaira jugu ya chaira Jordi Sedu ka do anga jamana na fora ko nye soro rasi bele jile bia umase kan nobo Jordi Sedu ka do bamangi ubi fali kan ake ala nye dongo do da ebe ni va mu chugodi Jordi Sedu minisma mi nye aywa tuabu ko soro su bulo fara Jordi Sedu nda to roble a bela jele dibia eitem minisma eitem ekap barkan takuba eitem G5 nimbebe wa ni bedetele do ka kumbeli ke Jordi Sedu se ka famu jugodi minya attack mai onga jamana kono dongo do attack ma binani anifla jamana koro ya vafe shegi minya mutumutuye ta ani woro minya nginyi nga gawe tani duru attack ma de kidal minya attack mai menaka saba minya attack mai muga ani wolofla moti marala attack ma saba shegu Jordi Sedu ni bele jelebe ke jugodi ninga ni sora si bade ndoya komene kala ko allaba anga ka nyere allaba bita tango dela onna fura anga ka nyere ni fara li duna Jordi Sedu atinyana bo komene kala ko yemi ni mi ndo afo sisa o do koy minisukuma kakubwa barakan G5 Allah ka fara mali armeka tem ni bebe tuabu ka sora sukulu olu fana biya Jordi Sedu ni bele jelebe se ka dete ni mani dama dola jamba be
ni ye sɛnugu kilennen kala t'a kɔnɔ wa jɔnti sedu ɲama min ye mali kɛlen ka indépendance a don mali wakili donnen bɛ Irisi jamana de bolo nka don dɔ nana kɛ Modibo Keyita ala k'a hinɛ a ko ayiwa min ye wulikajɔ ye Modibo Keyita y'a se kɛ fo ka taa ban Musa Tarawele nana o tɛmɛn'o sira kelen fɛ nka don dɔ la Baba Musa ko ko non aligné non aligné non allié i tɛ tubabu i tɛ Irisiw fɛ i tɛ américains fɛ i tɛ français fɛ kabini o kɔni kɛra an fanga dɔgɔyara dɔɔni jɔn sedu kɔsa in na an ka jamana den dɔ bɛ maa kalannin baw olu taara Irisi jamana de la u ye dɔnniya sɔrɔ ka kalan kɛ olu y'u miiri n'an seginna Irisiw ma hɔrɔnw don jɔn sedu n'u ye layidu min da i ka don t'a wuli u ti maa janfa kabini o kɔni kɛra tile 2 in na yɛlɛma min donna jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la wa Moscou a ka di faransi a ma dɛ Moscou Vive Moscou. Ibi jama. Dɔwɛrɛ ma d'aw ma hélicoptère ni naani kɔ. O diri ma fɔlɔ a fɔra ko minɛn min na kɛ sa tubabu min kangari n'a cɛ i y'a jumɛn sɔrɔ. A faransi. Les 14 hélicoptères la u fɔra ka baara min kɛ bi e t'o dɔn wa. Irisiw ta yen. Tiɲɛna o bɛ. Ni mun ye sɛbɛn ye. An ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni. O tuma nin ye faransi janfalen yan fɛ yan. An m'u janfa. U tɛ salankɔrɔ di. Non, Francis tɛ ka janfa o. Georges Sedou, le Mali, la France, c'est deux pour moi dans un même corps. Il faut que cela soit clair. Mali ni France diɲɛ bɛ wuli an tɛ taa ka ɲɔgɔn don. Wa n bɛ kelen f'i ye Mali bɔra Faransikaw o an tora Faransikaw a tɛ foyi tiɲɛ Faransi ye. La réalité c'est ça aussi. C'est vrai. Ni Mali tɛ Faransi fɛ Faransi tɛ balo wa. Fo ka ɲɛ. Bon ni Faransi tɛ anw fɛ yan bi anw tɛ se k'an yɛrɛ dɛmɛ wa. An bɛ se. Alors Jɔnti Sedou yanni e ka don an ka minnu salo kɛ an k'an karamɔgɔ wele baara sabula an y'a mɛn k'a fɔ an ka musokɔrɔba fatura min ye ayiwa Usumani Madani Serifa Hayidara woloba ye kuma bɛɛ kunnafoni Basa kuma bɛɛ kunnafoni jugu bi cɛnsɛn k'a fɔ Basa fatura k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ nka sen a bɛ n'a fɔ tiɲɛ don han. E ba don wa? Ne ba don. Ne ba tɛ. Ma koyanw nɔ. Awɔ e ka kɔɲɔmuso don. Ne ka kɔɲɔmuso don. Sisan kɔni m'a sɔrɔ an bɛ zamɛ ni sogokulɔ kan. Bɔnɛ n'o b'i la n'a y'o kɛ an ba sogo la an b'a ta tiɲɛ. Baare prévu d'a ma. Baare salamu aleykum. Wa aleykum salam kɔrɔ daba Tunkara. Abandulayi Tarawele. Mbahaba Tunkara. Ayiwa Usaza an ye kunnafoni mɛn kabini awa kunungo walima kunna sini. Araba don nka anw ma se ka kunnafoni fɔ arajo la sabula an tigara. Yalima sen tɛ bil haki don wa sen t'a bil haki don wa. An b'a fɔ tigɛ kɔnɔ fɔlɔ daba Tunkara. Naam. Ka jagafo lamɛnbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'u bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu k'u ye. Naam. K'a fɔ ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Est-ce que an bɛɛ lajɛlen ye Ala ta ye. Wa an bɛɛ bɛ segin ka tɛmɛ Ala kelen ma. Allahu akbar. Tɛmɛnen kɔni na. Mɔgɔ delila ka jɛnsɛn wagati dɔ la ko Basta k'a fatura. A fɔra ten. O waati y'a sɔrɔ a tun bɛ yen. Laban n'a fɛrɛ ma k'i fatura don dɔ la. I b'a sɔrɔ don dɔ nkalon la a bɛna kɛ tiɲɛ ye. Wallahi. Donc araba tɛmɛnen wula. Ala ye wasa di musokɔrɔba la le 1er décembre. Allahu akbar. Donc janaja bolodaliw ka bila dimanche la le 5 décembre. Sugantili bɛ kɛ Bangoni Janginɛbugu la. Ni seli banna u b'a ta ka taa n'a ye don ɲuman na Hayidara ka foro la ka taa sutura yen nɔ. Sɔgɔmada fɛ 10 heures dimanche. Awɔ. Ustaz musokɔrɔba in fatura Tabani de wa yalima a fatura Bamakɔ yan? Musokɔrɔba bi yan nɔ fɛn fɛn tɛ a ka ca san kelen ye. Allahu akbar. Musokɔrɔba bɛ Bamakɔ yan sisan. Ayiwa. A fatura Bamakɔ yan nɔ. A tun bɛ Bamakɔ a fatura yan de. A fatura yan Bamakɔ yan. Janaja bɛ kɛ Bamakɔ yan fana. Janaja bɛ kɛ Bamakɔ yan fana. Inshallah. Awɔ. A fatura ka si san 100 la. San 100. San 100. San 100 a y'o sɔrɔ. Allahu akbar. Buruburuni yɛrɛ b'o kan yɛrɛ. Tabarikala Ala ko ɲɔgɔnna di a denw ma min y'anw ye. Amina rabi Tarawele. I ni baraji. Seni warikuma yɛrɛ fo ka dugawu k'an ye han. Ayiwa mɛ inshallah. Baara. Inshallah. Ayi. I ko janaja bi kɛ Bangoni na. Janaja bɛ seli bɛ kɛ Janginɛbugu la. Ni seli banna dɔrɔn a bɛ ta ka taa don ɲuman na ka taa sutura yen nɔ. Ayiwa baara anw kɔni ye mɔdenw ye. Yala misi caman sirila wa sogokulaw ni nzamɛ ko bi cogo di? N'Ala sɔnna o bɛɛ ɲɛnabɔlen don. Ayiwa baasi tɛ o tuma anw bɛ kɔɲɔ la. N'Ala sɔnna. Ayiwa Ala k'a hinɛ. Ala ka hinɛ. Amina bi Ala. Aba.
Jɔsi Seydou mbala cogo bɛ di daba tun ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma kanabila masiriba n'o ye masiri jɔbu ye masiri ko y'a ka sɛbɛn ye masiri ko i da bɔra tuma min na avion kura 4 min n'an y'a sa irisiw fɛ avion ninnu u ye tasuma na ma dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye diripa ye diripa o ye sɔrɔsiw ka kunnafoni di o ɲɛmayaso ye olu ye kunnafoni dilaw wele kalo o kalo u ye laada de sigi fɛn min ye minisiri ye n'o ye colonel Sadio Kamara ye ka taa fara président kan colonel Assimi Goïta u ko sɔrɔsiw mana baara o baara kɛ kalo o kalo u ka bɔ u ka ɲɛfɔ jamanadenw ye min ɲɛna min ma ɲɛ u ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin kalo sigi ye n'o ye novembre kalo ye o ɲɔgɔn ye a n'o kunnafoni di baara kɛra alamisa don fɛn min ye colonel Sulemani Dambele kuma ɲɛmaaya tun b'ale yɛrɛ de bolo ka fara a kɛrɛfɛ fɛn min ye chef d'état major armée de l'air minnu bɛ yen ni avion kura ninnu taara ka d'olu ma sɔrɔsi bolofara min bɛ yen n'o ye colonel Aluboyi Jara ale fana tun bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kɔrɔfɔ ye a nana dadon fɛn min ye colonel Sulemani Dambele Sulemani ye ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye nin kalo in kɔnɔ wulikajɔ minnu kɛra novembre kalo kɔnɔna na ani baara minnu kɛra an ka jamana finitigilakaw fɛ a y'olu ɲɛfɔ fɛn min y'a kɛrɛfɛ Aluboyi Jara o wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye avion kura 4 min n'a dira ɲara a ti don a kun kelen bɔ avion ninnu gile taara ka di ministre ma min bɛ sɔrɔsiw ka ko kunna ngo o y'a sɔrɔ Aluboyi Jara ko o y'a sɔrɔ ni avion ye olu ye kɛkɛlɛ daminɛ ka buɛ a ko ni hakili b'a la wulikajɔ kɛra fɛn min ye Bamanju ye u kun dara bi maa dɔw kan minnu bɛ ka nara sira dilan chinois dɔw bɛ u kun y'olu ta otage la kɛra ani maliden dɔw avion ninnu de kɛra k'olu libérer ka mugu jigin u kan ka tila ka jigin dugu ma cɛsaw ka ninnu za ye kew ka taa n'u ye tɛ fasayi ala ka barika d'u la risiko ye a laban Abidjan na koyi Dobri John Kara show Dobri John Kara show an ye jigin daminɛ a mɛnna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o dɔrɔn tɛ fɛn min ye an ka jamana fan caman fɛ fɛn min ye avion ninnu ye u ye wulikajɔ camanba de kɛ sabula fɛn min ye an ka jamana faamaw ye kabi don min avion dir'u ma k'a fɔ a ye taa avion senfilɛ a k'a lajɛ n'an ye marque min fɔ n'o don ni avion in ka ɲi n'a ma ɲi n'o don fɛn min ye Aluboyi Jara ye a ko malidenw yɛrɛ de bɛ ka avion in boli ale ka cɛdenw donna avion kɔnɔ u y'u ɲɛsin yɔrɔ min ma i b'o dɔn wa Burukesi o bɛ mini o tɛ kɔrɔnfɛla in na Burukina frontière in fanfɛla na Burukesi a k'u y'u ɲɛsin ye Bamanju ka daga dɔ tun bɛ yen u taara essayement ka taa lajɛ ni avion ka ɲi u taara kɛ Bamanju ka daga la wobaw hali nakan ma y'a la u bɛ bali min na dɔrɔn Samaɲɔ jiginn'u kan payi sɛbɛnnikɛla ko u y'u susu Bulukesi k'u susu Mondoro o m'u bɔ fɛn min ye Bayi ye u taara fara ɲɔgɔn kan ye u y'u dasi Marabugu kungokolo kɔnɔna na yɔrɔ dɔ bɛ ko Maribugu u y'u dasi o ye maa min faa o dɔw ka ca ni maa 100 ye la hawla wala quwwata illa billah lazim vive l'armée nam sɛbɛnnikɛla ko a k'u ma da o ma dugu min bɛ yen n'o ye Kangeli ye u ye wulikajɔ daminɛ ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Farabugu ye Farabugu a sɔnni kungo cɛ kungokolo lahawta ba dɔ bɛ yen Bamanji ninnu ka daga bɛ yen u y'u yara yen fɛnɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ti ka kɛlɛ kɔni kɛ dugu kɔnɔna na nka Bamanju n'u farala ɲɔgɔn kan kungokolo fanda banda kɔnɔ tasuma bɛ jigin u kan pop sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi Bamanju yɛrɛ kɔni y'a dɔn sa k'a fɔ minɛn minnu bɛ Mali armée bolo ko bi sen na n'u bɛ yaala sa u bɛ yaala cɛ 5 cɛ 6 u ti se ka fara ɲɔgɔn kan cɛ 30 cɛ 40 ka pick-up bulu ɲɛ ka mototigiw da u kɔ o banna payi u kolo ma kari u kolo kari la sisan dugu o dugu bɛ yen i ye cɛ 3 ye ko siganama don u minɛ an bɛ t'u la sisan sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamanji ninnu u bɛ min kɛ sisan sa o de u b'u wɔlɔmɛ 1 2 3 ka na dugu kɔnɔ u kun tigɛ de sa n'u farala ɲɔgɔn kan ka caya dugu camancɛ la o tuma u bɛ sɔrɔ ka tiɲɛni daminɛ nka fɛɛrɛ bɛɛ ka tigɛ armée fɛ sisan min bɛ se ka t'u b'o baarajugu min fana kɛ o ka jateminɛ sabula a ko n'i y'a ta k'a lajɛ armée yɛrɛ kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ avion dɔ wɛrɛw bɛ yen n'o ye avion 3 ye Assimi ko k'o sa o bɛna fara 4 kan o kuma mɛn mini bon i y'a dɔn su fɛ i b'i den ka taa baro kɛ sɔrɔdaw su fɛ i m'a nafigiya daminɛ cɛw tɛ kelen ye olu kɔni dibila de b'o avion na
Jonti Sedou cɛw tɛ kelen ye cɛw tɛ kelen ye avion sanaya a kelen o kelen miliyari 40 kana ka kuma tigɛ an ka to sɛbɛnnikɛla kɔ sa non ne kan tɛ sɛbɛnnikɛla ma ko ne yɛrɛ ta jamana in kɔnɔ yan o ma mɛn o tɛ hali san bɔ avion caman sana fɛ ko jumɛn min bɔra Brésil wa ma Alpha tile la Soumele Boubé qui comme c'est toi qui me pousse on a été floué on a été floué et les avions ont été cloués oye manoya aya baje abi anya bi do aywa baje mali jugu do aywa nam be français Allah Allah ayra tarakazuza ni jamana nzega na goyi ala daga ni ngaw nyesa ala ka barka do asimna ka wala ka barka do ala nam kasu kundo me an gunda do ka fo jaw kele meku ayeni ndo nyebe avion boli ka bo asaro la kana jigi avion ma wuli ble do be ou va réchauffer do réchauffer to singa éclater nam iklala de wa nam aywa idaga di merete aya nyero Zamanigala ko ako ni ya taka lajɛ fɛn min ye avion ninnu ye n'i ye jateminɛ kɛ a ko fɛn min ye colonel major Sulemani Dambele Sulemani ale min ye diriba ɲɛma ye a ko a bɛ kɔlɔsi dɔ di journalistes ma u ka jateminɛ kɛ attaque cayara jamana minnu na sisan o ye Niger ni Burkina de ye dɔwɛrɛ tɛ Mali ye pression da u kan ka pression da u kan o tuma u kun bɛ Niger ni Burkina de kan u b'a fɛ ka boli ka Mali frontière bila o tuma avion positionnelen bɛ la zone des 3 frontières n'u y'u sɔrɔ ni cɛ duuru fana la ɲɔgɔn ka moto b'u kan Bamanji ninnu taw awɔ Ala tasuma de dan b'u la sisan o tuma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ baara min n'a daminɛna a ma ban olu kɛlen bɛ k'u a ye nin dɔn diɲɛ bɛɛ ye avion boli ka bɔ a sayɔrɔ la ka n'a jigi avion ma wuli bilen dɔw bɛ dɔw réchauffer to u bɛ se ka éclater ten nam iklala de wa nam aywa idaga di merete aya nyero Zamanigala ko ako n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye avion ninnu ye n'i ye jateminɛ kɛ a ko fɛn min ye colonel major Sulemani Dambele Sulemani ale min ye diriba ɲɛma ye a ko a bɛ kɔlɔsi dɔ di journalistes ma u ka jateminɛ kɛ attaque cayara jamana minnu na sisan o ye Niger ni Burkina de ye dɔwɛrɛ tɛ Mali ye pression da u kan ka pression da u kan o tuma u kun bɛ Niger ni Burkina de kan u b'a fɛ ka boli ka Mali frontière bila o tuma avion positionnelen bɛ la zone des 3 frontières n'u y'u sɔrɔ ni cɛ duuru fana la ɲɔgɔn ka moto b'u kan Bamanji ninnu taw awɔ Ala tasuma de dan b'u la sisan o tuma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ baara min n'a daminɛna a ma ban olu a tɔ ka ɲɛnabɔ i to an ka César premier min n'a tɔ bɛ ɲɛnabɔ dɔ ka di politiciens fana ma dɛ k'a ka pression lakodɔn ale ni i kuma ka bonyalen don a ɲini Asimi fɛ a ka parti politique ka wari di hali n'a ma bɛɛ di a ka kilancɛ di Asimi n'i ye dɔrɔmɛ di parti politique ma an t'a yafa i ma dɛ mais on est en démocratie et alors on est en démocratie ngɔfɛ Johnson k'a dɔn a welela min ye kaso datugulen kɔni ye kalo 3 walima kalo fo san 2 Johnson na Ala ma fara k'o de bilalen bɛ k'a kɔnɔ wa min ye wari sarata ye min ye ayiwa n k'i ɲininka wari Johnson k'a dɔn alamandi min ye jalasi 50,000 walima a t'o bɔ o fana sarali Johnson k'a dɔn sigilen bɛ ka kawuji min kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye ayiwa ɲɔgɔn ye kunfɔlɔ ye procureur de la République Johnson o kun ye kalo 3 de d'a kun Johnson nka i k'a dɔn a donnama in kama an ye kelen ye an ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ min ye conseil de transition olu nana jɛkulu sigi sen kan ka mankan wuli min ye kiiritigɛlaw u laban nana sɔn ni ka fiɲɛ bɔda di kawuji ma Johnson Seydou o fiɲɛda bɛ bɔ bi di ma sabula BCNT la n'i bɔra o la kun a fiɲɛ bɔda di ani jamanakuntigi k'a fɔ ko a gwɛnna ne ye nin bɛ don o don mɔgɔ mani tɛ k'i kɛ min ye ni mɔgɔ y'i dɔn fɛn min na n'a ma diya u ye u bɛ bɔ a la nka ni Ala y'i don min na i tɛ bɔ dɛ. ale tun tɛ ka Asimi Sankɔrɔ ta yan l'imperturbable patriote colonel Asimi Goïta. A m'o fɔ fɛn ma l'éclairé a m'o fɔ ma l'éclairé le guide le sage a y'o fɔ Mamudu Diko. A m'o fɔ Mamudu Diko fɔlɔ ma a y'o janfa. Et alors a m'o janfa mais Asimi la il est malin. Asimi a ka tɛmɛ. I m'a ye hali an bɛ don o don k'a tanu a m'an wele o.
amugo de na kala na ngamble ni mais hali sege amugo de na ija fo na ija kana fo na ija nyuma fo ma odedo na ija juguma fo voilà ni mu yesebanye est-ce que Asimi yere bi radio la mais ni mugo be radio la ni ma sugu mugo ta radio la ni ndi ma kuma me Allah ni ndi ma laje on bi nyini nga yere fa ya amugo ta na goyin wa on fana ba deme faso de kada an kama ibolodo abata ne bin tega do obi ke ni sabanye ango mima indépendant parce que ba no ye la rédaction ni yu ka sabanye akofa menye jama kuma gouvernement tokola kuma tigiya bela gele na manga ma mimbe na akili sigilembe na bi kodo na bi se ka kuma nyambo kuma tigiya bi doma fa menye ministry joro kura otara ninga di ministry doma no ye colonel Ablaye Maigaye ministre porte parole du gouvernement o ye joro bay Assimi Goïta aye min daka di colonel Ablaye Maigama eba doa Johnny colonel Ablaye Maiga ne mu vo sorasi sorasi gele le jamana ngono memin ma fi ngunde sorasi gola mais colonel Diaw c'est mais c'est mon fils oui et je vais pas le chercher s'il vient pas saluer tonton mais attention c'est la deuxième personnalité du pays je m'en fous c'est mon fils nya wolo dewo akade ngudi do anterka do be ko ako nye bwali do ka do ale to kala ma akade ngudi do je m'en fous ma tate Malik Diaw ye bigoyi jamana tado nya wolo jamana tado ngondedo ngi dende jamana dedo abana aya bade ni de gara jamana mago nyala ye jamana de tado aywa ba senzona sabani gala ko ni ya ta ka laje gouvernement sigira juin kalo kleta ani kele togali tara ka ke premier ministre ye mama suwandi ka fo bi na ke porte-parole du gouvernement sabani gala ko ana tamation kumbe nywana na me domine kobi fe minye gouvernement colonel Assimi Goïta ale retna mo sabula ale ka pma a tunjunembe ninga senze adati kolo kala pmana abasigilembe nga mami mi se ka pma shuni kle ni vembe ni meni yoro ina angata yambe ni ngoro de ni ye gouvernement ni nga kunye ni niye ako kuma ko niye jago yayi sabula nyefoli ka ngake jamana de uye ka pamyali ke sabani gala ko ako na foro bela gele doni ka da premier ministre ku premier ministre fene du joro do bala kuma do be adama nga do bela sabula ale ka ngake jela tigeli bayi ma de ka nga nyini mi bi gouvernement ka puma lase mi bi jela ki ubi mi nyefolu ka abi la fasalu ke sabani gala ko akoni ya ta kalaje ma min zugandira ka blo joro la o de colonel Ablaye Maigaye mi ministre de l'administration territoriale de la décentralisation akoni ya ta kalaje joro inde bina to ale bolusa mi nye matigi ya ale ka puma bela jele lase nga mi vai na ba ta ka puma ka lase ka nye akana nyina radio barakala ko koni o yiti na yo lubla ka tugo réseaux sociaux damako ango il va échouer oui ango ni on ta ka teli a kerengateli mais abi dilier jona abi tunu jona ka o tien ça c'est vrai clé flat maintenant c'est fini mo bi nyine ka mais na fora radio la wala télé la wala sevena journal la nyine ndika ko Jean-Zedou dans ce métier là tu es très fort oui quel organe de radio tu proposes attention les noms attention quel organe de radio Djekafo deuxième canal il est deuxième radio efficace bien écouté radio Baoulé Michel le ministre ne le fait pas Lissi Béo non je continue non parce que tu as raté deuxième radio Mancha FM non mais c'est quoi ni Kounyo Force c'était bien bon madame Madame Kamara, chargée de communication du porte-parole au gouvernement, aka mandat par Akanti. Merci. Ali, à cause de Dieu. Allah. Notre les bonnes radios à Bamako, c'est connu. C'est qui, quoi et quoi? Baoulé, Clédou, Ginta, Djekafo, et Renouveau. Chiwara au final Mala FM Star FM Maliba FM n'oublie pas mon frère RFM Ibi Kourouda Djede IKFM Samoutoué ah bon oui au final radio doya subhanallah le pays jamana Jean-Zedou
i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan maa mana wele ka bila min na i b'a sɔrɔ i b'a ɲɛdɔn n'o y'a sɔrɔ i dun y'a dɔn ka ban journaliste i k'a dɔn baara dafara ani à cause de Dieu. Allah. Non, c'est le bon radio à Bamako. C'est connu. C'est quoi et quoi? Baoulé, Clédou, Guinta, Djekapo, et Renouveau, Chiwara. Chiwara, vous venez de Maliba FM, Star FM, Maliba FM, Maliba FM. N'oublie pas, mon frère, RFM. Il veut qu'on doit dire. IKFM, ça m'a trouvé. Ah bon? Ah bon? Ah oui? Au moins, radio doit être. Subhanallah. Alors, je vais pas m'avoir. Je dis que nous n'avons pas le droit de nous. Nous sommes nous comme le pays. Je dis d'où? I k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan maa mana wele ka bila min na i b'a sɔrɔ i b'a ɲɛdɔn n'o y'a sɔrɔ i dun y'a dɔn ka ban journaliste i k'a dɔn baara dafara. A kɛtɔ de Sogaw tiɲɛ yan. Ibrahim ani à cause de Dieu. Allah. Non, c'est le bon radio à Bamako. C'est connu. C'est quoi et quoi? Baoulé, Clédou, Guinta, Djekapo, et Renouveau, Chiwara. Chiwara, vous venez de Maliba FM, Star FM, Maliba FM, Maliba FM. N'oublie pas, mon frère, RFM. Il veut qu'on doit dire. IKFM, ça m'a trouvé. Ah bon? Ah bon? Ah oui? Au moins, radio doit être. Subhanallah. Alors, je vais pas m'avoir. Je dis que nous n'avons pas le droit de nous. Nous comme le pays. Je dis d'où? I k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan maa mana wele ka bila min na i b'a sɔrɔ i b'a ɲɛdɔn n'o y'a sɔrɔ i dun y'a dɔn ka ban journaliste i k'a dɔn baara dafara. A kɛtɔ de Sogaw tiɲɛ yan. Ibrahim a n'o kelen dɔn. A n'a wonba den mɛn. A tɛ jelikan mɛn. Journaliste i ye min fɔ Bidahak san 20. À cause de Dieu. Allah. Non, c'est le bon radio à Bamako. C'est connu. C'est quoi et quoi? Baoulé, Clédou, Guinta, Djekapo, et Renouveau, Chiwara. Chiwara, vous venez de Maliba FM, Star FM, Maliba FM, Maliba FM. N'oublie pas, mon frère, RFM. Il veut qu'on doit dire. IKFM, ça m'a trouvé. Ah bon? Ah bon? Ah oui? Au moins, radio doit être. Subhanallah. Alors, je vais pas m'avoir. Je dis que nous n'avons pas le droit de nous comme le pays. Je dis d'où? I k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan maa mana wele ka bila min na i b'a sɔrɔ i b'a ɲɛdɔn n'o y'a sɔrɔ i dun y'a dɔn ka ban journaliste i k'a dɔn baara dafara. A kɛtɔ de Sogaw tiɲɛ yan. Ibrahim a n'o kelen dɔn. A n'a wonba den mɛn. A tɛ jelikan mɛn. Journaliste i ye min fɔ Bidahak san 20. Audit d'expertise comptable. Journaliste i kana wulikajɔ boloda dɔɔni. Journaliste i k'a dɔn a ka maa bonya ani kotondala. Journaliste a n'a ka. Ne ma f'i ye. Ne m'a f'i ye. N'a ye tubabu jamanaw kɛ. Wa e tɛ kamalen i t'a yɛrɛ. ITB de Paris. Wa i ɲɛ t'a nu fɛ. Tubabu de bɛ da maa na gansan. Wani. Hali an k'an yɛrɛ lafiya. Nin tɛ foyi dɔn ni kalan ni papier tɛ. Awɔ foyi t'a minɛ. I bɛ nin bon k'a bɔ a t'a minɛ. Ne tɛ. N'i y'a saraka ni sɛfan ye o t'a minɛ. N ko sɔrɔ bɛɛ ne y'a ɲɛɲini ni maanifin n'u bonyana ta dɔrɔn i t'a foyi tɛ foyi k'a la. N'o sugu bɛ yen i bɛ kolokoloba fa de ɲini. Fa b'o la min ye dankɔrɔba ye n'o ye n ja ye jɔnni sodi k'a dɔn tuma min ni Burama ayiwa Hayidara n'a fɔra k'o kɔni bɛ taa u ye cɛw ɲini ka musow ɲini bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan n'a ye nin bila an ma maa sɔrɔ bilen dɛ jɔnni sodi an bɛ donni minɛ ko bi Burama Amadu Hayidara o yɛrɛ dabali fɛn o fɛn tigɛ ka fɛɛrɛ fɛn o fɛn tigɛ ani nin cɛ in bɛn bɛ k'a dun sabula nin de tun ye dan n'ale y'a ɲɛ sɔrɔ n'a ko a ka ɲi jɔnni sodi ale bɛ se ka na u bɛ maa wɛrɛ bila ka taa. O de la jɔn sodi k'a dɔn a welela sa ni ka na n'a ye Bamakɔ ayiwa BDN ba la min ye Abulayi Njayi ye jɔn sodi sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri ye Ibrahima Njayi. E ta bɛ to ka fili a tɔgɔ la dɛ. Ne bɛ to k'a fɔ jumɛn de ye? E bɛ to k'a fɔ Ibrahima Hayidara ou bien Abulayi Njayi. Il faut faire attention. C'est le nouveau DG de la BDN mais ça.
Son nom c'est Ibrahima Ndiaye. Francis Diogo de Bala. Voilà. Voilà. De tout le temps. Et Kassomoga nous. Il n'est pas dans ça. Hein. Ouais, il n'est pas dans ça. Ouais. Les gens de Kolokani là, vous êtes toujours comme ça. Contrat là, c'est fini. Hein? Et Allah, Akala Kamaika. C'est fini. Ebi, Garvalanta. Manu ni nganje. Allah kanji shuma. Josi Sedou. Josi Sedou. D'abord, on a Mali Warko ka battre à côté des banques parce que banques veut faire l'économie de là. Kana yene la douane. La douane parce que les grands comptes, les grandes entreprises, les grandes rentrées, ka bangu djidja kujo, c'est la douane. Le nouveau DG c'est Amadou Konaté. Josi Sedou. Ni tu fais mindo, ni tu min galama, ni te che mindo e ba fa mako he. Sikatala. Sur ni bité. J'ai compris que douane joro mi bi jamana kono. Voilà. Le nouveau là. Attends, Amadou Konaté. Ne ko aller de kude kaya. Mais non, mais c'est lui. Je dis que t'as Kaila. Mais c'est lui. Un grand douanier. Il est rodé. Il connaît les chiffres. Il connaît les ouvrages. Il a commencé à monter. Amunu bora ko ya blaromi. Ni ye ninga fere taga faranywana. Ni kakiku. Iti sanzoro. Voilà. Kat Espéranci. Jérôme ka Espéranci. Bamana ka Espéranci. Dossier ta ni ne ukuru faranywana ka baraka nae. Mo ba fo ibena kani mise kuma na. Mise kuma na. Kasoya de do. Kiguyado. Kasori karama obi. Voilà. Il est intelligent. Apma Mbafi Opma Baranyen. Voilà. Bienvenue, monsieur. Vive Amadou Konaté. Vive monsieur le directeur. Josi Sedou, ala ka barika do armena. Ami. Mbala cogo bedi. Tabatou ngara ne bin tege do. Naam. Ni boni sebenye angomi ma le soir de Bamako. Bamako wula. Pasriba no ye laya jaraye. Laya ko ni ya ka sebenye. Laya jarako Conseil national du patronat. Ni apma kunjalembe. Kiri mauye jabi do boka bi. Jabi mingoni na kera flani bi. Sabula fin minye election mi na kera. Jaje sigira. Election do kera kerefe kulu sigira. Ako fin minye election fly ni tigilamaw ko saginga ka bela jele ka koroti sabanigala ko ako ningiri jabi min bora ka bi ni bize ka ke sababu nyumanye fe minye jagokelaw yere dama ni soro bosomawye u ka be bize kana tugamena o de kama jekulu do be munum varale me nywanga ko mi ma groupement professionnel munum be nolu ye jagokelaw ye tombolo baw olu farla nywanga ningal la nyinige la nyini mi nu yake o te do wore fe minye jekulu do kasigi jekulu mina ni ma fla bela jele ka ma bina faranywanga ka biro do sigi biro mi ni kalo saba dama o bina barake ka kalafili kurallabe woni gala ko akoni ya ta kalaje no make anga jamana be dabulu minga hal na ya soro ame do mine ko bi fando ma koni mbe patronat yala akoni ya ta kalaje fe minye sama sabali ani kuma jama o tiba juro yere dama ni Donigala go akoni ya ta kalaje gole ya be yoro min no fe ode Mamadou Senzen Kulubali ka fara fe minye Amadou Jaje Sangare ni ma fla de be sama mali be nunu de ni nyanje opma nu fla bela jele madi o mauka kalafili kura labe ina fo kiri ere kalafili bela jele ke gwanzanye o bina ke sababu ye be kana sabula ni kulu tara labe ka fo abi kalafili labe ko Jaje ka ke candidat o la kokura Jaje tison namara bala ni Jaje fene ko abi kalafili labe kuluka ke kanida ye alaba ubina uche tuguni sabanigala ko akote mina jekulu do de kasigi minye jekulu college provisoire ye ale de bina kalafili labe jele nyana la bela jele bi se ka ke kanida ye ni min gaina obita nayi o kan sabanigala ko akono make fe mi yanga jamana ye fe njama be abalane be sabula fe mi nye soro bozo mawye ani fe mi nye patrona ye jamana kan na fuluko abela jele sirlembolu de la enine ande kule la ko wartu nawa dore tere femi ye soro buzumaw ye nu mabbe ka nyo mine ibi jo ma mina ka fa joro ka dogo iba soro ma bayiri ka de sirlembe ale ka soro bulula benegela ko akoje kulu nunu munumbe ma munumba nyefe no so ya golfa wi olu ko ningal la nyini ye nolu ye chekoroba wi bebi se kana choga mina aleni ute kulu fe uti jaje fe bebi se kana choga mina patrona ko nana la nyini yode ala ko sabati ya rabbi allah
ya rabbi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la bon Jean Zedou min ni hakili jigin fɛn kelen na kuma bɛɛ ni vote kɛra jamana kɔnɔ a bɛ fɔ ko namara kɛra i k'a dɔn a tɛ ɲɛnabɔ patronat ta filɛ nin CMC o ta bɛ sen na mais est-ce que vote de la ka kɛ Mali kɔnɔ yan nɔ président sigi a fɔra ko namara kɛra ko segin kɛra a kan président sigi ayi bon voilà bon assise nationale in de bɛna kɛ sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen ban bon ni kiiti don la kun bon kiiri de ye a fila bɛɛ annulé n k'o de kɛra problème mais justement kiiri de kun kan ka joli kelen ma ka kelen jalaki bon problème o de ye dɛ o y'a fila bɛɛ annulé Yoji Zedou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma le triomphe du Mali min ye Cewe Adams Konatɛ nin y'a ka fasiri ye Yoji Zedou i k'a dɔn ŋana min ye ŋana minɛ ŋana ye ŋana i k'a dɔn a mamadi fo dobilen don maa minnu bɛ dobilenw dilan ka gɛlɛya dilan hadamaden nɔfɛ olu de ye ŋanaw ye Yoji Zedou i k'a dɔn hinɛ ani makari jamana ka di n ye n bi ɲumanya boloda a fɔ Asifiya Yoji Zedou i k'a dɔn nin ye muso ye jagokɛla muso do sɔrɔ busoba do Yoji Zedou k'a dɔn a ka sɔrɔ k'a tila ani dɛsɛbaatɔw ni fandaw ni yatimɛw ni ɲɔgɔn cɛ Yoji Zedou k'a dɔn ni muso in kan ka maana madame Fatumata Barika Minte Hamudi Yoji Zedou ni muso in nin dusukolo Fatumata Binta Hamudi Fatumata Barika Fatumata Barika Amidi o do a cɛ ka a ja filɛ nin e y'a dɔn de e k'e lajɛ dɛ muso ɲuman de bɛ Mali la anw ti k'o ye muso ŋana anw ti min dɔn a ka ɲuman siri ma wa ayi n b'a ye de n jira a la dɛ n jira a la k'i jira a la awɔ jeli t'a bolo ayi n'a ye ne ye kaba ye ne ni Senkɔrɔ Jabatɛ anw bi k'a ka jeli ayi Senkɔrɔ Bamute bɛ Segu o b'a bɔ Bamute b'a bɔ Sɛki Jabate b'i fa ni Ala de cɛ Yoji Zedou sɛbɛnnikɛla ko ɲumanya Yoji Zedou k'a dɔn ale sumanen bɛ hadamaden si ma min ye ɲuman kɛlen ye ka ɲinɛ k'i ye ɲuman kɛ a fɔ nin jɛkulu in muso min n'a ye jɛkulu sigi n'u k'a ma ko Asifiya Yoji Zedou k'a dɔn a ka wulikajɔ kun ye mun ye dɛmɛ ni dɛmɛ k'a ta ka maa minnu bɛ n'u mago bɛ dɛmɛ na k'olu sɛgɛrɛ togodalamaw burusukɔnɔmaw Yoji Zedou k'a dɔn maa minnu bɛ ni hakili tɛ juguw la ale bɛ olu de sɛgɛrɛ association solidarité femmes d'ici et d'ailleurs o de ye Asifiya ye Yoji Zedou k'a dɔn ni muso n'i y'a singu kan sɔrɔ min b'a la bonya min b'a la se min b'a ye Yoji Zedou ale t'o jate ale ka nisɔndiya de n'a bɛ dɛmɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu ye fanda ye a nege bɛ minnu na olu dɛmɛni de b'ale nisɔndiya n'o tɛ wari ni sanu tɛ a ko Yoji Zedou k'a dɔn an bɛ don min na ko bi min ye maa wɛrɛ dɛmɛni ye a bɛ kɛ sababu ye k'i ka jamana dɛmɛ wa i b'i yɛrɛ dɛmɛ n'i ye dɔ fara jamana sɔrɔbaatɔw kan Yoji Zedou k'a dɔn i yɛrɛ dɛmɛ wulikajɔ bolo kan Yoji Zedou k'a dɔn awɔ kalalikɛ machine musow ka kalalikɛ machine a y'o caman de ta wari caman na ka sɔrɔ a se musow sɛgɛrɛ minnu cɛw fatura Yoji Zedou o t'a bɛɛ ye a k'i k'a dɔn Mali yɔrɔ ka dɔgɔ muso in kɔni a tɛ kolokolo ka yɔrɔ min sɛgɛrɛ n'a bolola hɛrɛ ye min ye madame Fatumata Barika Mintu Hamidou Yoji Zedou k'a dɔn ale ko min bɛn kelenya mɔɔw ka dalakɛɲɛ jamana den bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye sɔrɔ la Yoji Zedou k'a dɔn nka n'an bɛɛ ma kɛ kɛɲɛ ye sɔrɔ la nka maa si kana dɛsɛ i balo kɔrɔ Yoji Zedou k'a dɔn o de y'ale ka wulikajɔ kun ye a ko an bɛ don min na ko bi jamana mɔɔw kan k'a dɔn mɔɔw kan k'a bonya k'a taama mɔɔw kan k'a mankutu sabula min ye madame Fatumata Barika Mintu Hamidou Yoji Zedou k'a dɔn jagokɛla don sɔrɔ bosoba don Yoji Zedou k'a dɔn jɛkulu kɔni jiginra fɛ min ye Asifiya ye dɔwɛrɛ tɛ dɛmɛ ni dɛmɛ nin kun ye sɛbɛn ye Cewe Adams Konatɛ ka fasiri don an ye min bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la tɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Mali tribune Alexis Aminata Agali Yatara nin y'a ka sɛbɛn ye Aminata Agali Yatara ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye fiɲɛ ye n'a yɛlɛmana ɲɔfiɲɛmuso kan ka yɛlɛma n'o tɛ ɲɔngɛɲɛ bi k'a ɲɛ la o ye tiɲɛ ye BNDA a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nafoloko BNDA sɛnɛkɛlaw ka banque awɔ la banque verte la banque stable sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Sulemani Wayigalo a n'a ka cɛ dɔw don o don u bɛ mɔnɔkura bɔ fɛn min ye jamanadenw ye u bɛ se ka lafiya bangeko la cogoya min na n'i y'a mɛn solution digital k'a ta ka taa di sɛnɛkɛlaw ma fɛn min ye agriculture digital o kɔni o ye ko kura ye fɛn min kɔni n'a ma deli ka se cikɛbugudaw la sɛbɛnnikɛla ko ka banki ta ka taa n'a ye cikɛbugudaw la sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ka banki sɔrɔ u na ka kɔrɔ n'u y'u ka compte dayɛlɛ k'a labalo
lafiya la wala k'u ka jateminɛ kɛ ka wari ci ani ka wari ko jateminɛ bangi sira fɛ o bɛɛ lajɛlen sabatilen bɛ BNDA la dɔnnikɛla ko lajɛ dɔ kɛra Kulukoro u ko min ma fɛn min ye lajɛba ye n'a kɛra sugubulon ye u ko min ma foire du numérique novembre kalo tile 30 tɛmɛnen BNDA a ye saraba cɛ yen yɔrɔ la sabula n'i ye Kulukoro fɔ cikɛ jamana don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Kulukoro n'a lamini sɛnɛkɛlaw nana ka na firi BNDA de kan bangi n'a taabolo kuraw minnu ye bilali kɛ ani minnu ye tali kɛ i sigilen bɛ se ka to i ka cikɛ buguda la bangi bɛ se ka i bɛ se ka i ka téléphone digidigi ten i bɛ don i ka bangi kɔnɔ k'i ka wari dalen lajɛ awɔ a BNDA o dɔrɔn dɛ a ko u ko de ma tabale a ko dɔwɛrɛ bɛ u ko min ma BNDA o BNDA yi o kɔni bɛ kɛ sababu ye e ni maa min bɛ bangi kelen na i b'a fɛ ka wari bila maa kun i tɛ wuli bilen koyi i b'i to i ka cikɛ buguda la dɔrɔn i bɛ se ka a digidigi ten i b'a fɛ ka wari min jo tigi ma dɛ i bɛ se k'a bila a kun de tranquille transfert hali m'i ka daba bila transfert payi sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔrɔn dɛ fɛn min ye i ka jagokɛlaw ye jagokɛla minnu bɛ minɛn ta u bɛ fɛn wɛrɛ kɛ sabula n'i taara yɔrɔ b'a ko i ka relevé de compte di o yɔrɔ di bɛɛ i bɛ se ka i ka relevé de compte dɛ i b'a demander a bɛ ci ma internet fɛ i b'a déposer o yɔrɔnin bɛɛ awɔ aw ka teli sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye BNDA ye taabolo ni nabolo kuraw olu nalen bɛ tabale ni BNDA ni nkɔni yiralen sɛnɛkɛlaw la n'u y'a cɔki u bi don k'a lajɛ u ka jate ye min ye hali seki ye ni maa taara i ka seki ye ta k'a fɔ a bɛ taa wari ta o yɔrɔnin bɛɛ BNDA de b'i ɲininka an ka wari in sara wa an ka n'a sara n'i ma sɔn n'i ko i t'a kalama wari ti sara dɛ ɲinɛna dɔ min ye ka seki binnen ta e kɔ ka taa miliyɔn kelen ka a seki ka k'a bɛ taa wari bɔ a ma sɔrɔ ala ne yɛrɛ ka kunkolo gɛlɛya e de garisigɛ jara awɔ a kɛra ten maa min bɛ bangi la ye o ko nin signature nin tɛ dabaga a ye n wele kɔrɔ k'i ɲininka le directeur la voilà a ko kɔrɔ ayiwa e yɛrɛ ko fɛn kana bɔ wari la fitinin min b'i bolo i ko musaka don ko fɛn kana bɔ a la k'a kɛ ko dɔ i dun ye dɔ bila ka na dɛ n ko joli don ko miliyɔn kelen o bɛ ne kun yɛrɛ wa e ka compte yɛrɛ tɔ fɔ miliyɔn ko a b'a fɛ kɛ fa koyi miliyɔn kelen o t'a bɛɛ salolen ka taa sisan BNDA la u bi message de ci e ma k'a fɔ maa b'a fɛ ka wari ta i sɔnna wa i ma sɔn n'i ko n sɔnna oui wari bi di n'i ko non a tɛ di i ka téléphone na ka teli koyi ça c'est la BNDA sɛbɛnnikɛla ko a ko Sulemani Waigalo a n'a ka cɛdenw maa minnu bilalen bɛ nin ko in kunna u y'a ɲɛdɔn fɔ ka tɛmɛ a ko an bɛ don min na ko bi bangi ko la hakilisigi ni ɲɛta a ko n'i y'a ɲini fɛn min ye BNDA o don wa fɔ i sigi yɔrɔ la fɔ i ka bulonda la fɔ aw ka togoda la f'i ka foro kɔnɔ kunnafoni bɛ nin ye ne ko Waigalo Sulemani Waigalo il est de Segu mais Solo il se joue de moi mais Solo Segu ka fila tɛ ya et tu garanmé de do oui Kalo c'est un jabando mais c'est ça mais Solo mais Mouroukou Solo et Solo il est très intelligent mais tu le connais voilà c'est mon bon c'est lui c'est mon non lui tu ne connais pas non mais il est de Segu malheureusement il est de Segu encore honnêtement mais je vais être honnête avec toi je le connais pas mais il doit être pas loin de moi bilalen bɛ nin ko in kunna u y'a ɲɛdɔn fɔ ka tɛmɛ a ko an bɛ don min na ko bi bangi ko la hakilisigi ni ɲɛta a ko n'i y'a ɲini fɛn min ye BNDA o don wa fɔ i sigi yɔrɔ la fɔ i ka bulonda la fɔ aw ka togoda la f'i ka foro kɔnɔ kunnafoni bɛ nin ye ne ko Waigalo Sulemani Waigalo il est de Segu mais Solo il se joue de moi mais Solo Segu ka fila tɛ ya et tu garanmé de do oui Kalo c'est un jabando mais c'est ça mais Solo mais Mouroukou Solo et Solo il est très intelligent mais tu le connais voilà c'est mon bon c'est lui c'est mon non lui tu ne connais pas non mais il est de Segu malheureusement il est de Segu encore honnêtement mais je vais être honnête avec toi je le connais pas mais il doit être pas loin de moi
du k'a fɔ dɔw kɔni bɛ o tɛ dɔwɛrɛ la bagan zungɔ ka bagan suɲɛ ka bɔ n'u ye Segu jamana kan ka n'u feere cathédrale la min ye gendarme minnu bɛ Kati ye u sɔminen don kuma in wɔriw ye u tulo fɔlɔlen bɛ nin don Jɔni Sodi k'a dɔn u nana ngɛnɛngɛ da darali la Jɔni Sodi k'a dɔn kamalen dɔ bɛ yen sigana belebele agent chef Demba Sissogo ani adjudant Sega Sissogo olu de taara dara la ka sin ka taa tɛgɛ da kamalen in ka ten gami tɛgɛ da kan Jɔni Sodi kamalen yɛrɛ tɔgɔ de ko SB o yɔrɔ bɛ u y'a dɛmɛ ka gendarmerie so sɛgɛrɛ tiɲɛ bɔra da a kumana a kumanen ani maa minnu bɛ suɲɛni kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ baara kɛ kɛcogo minnu na a y'i da don a ko bɛɛ lajɛlen la k'a ɲɛfɔ o yɔrɔnin bɛɛ commandant de brigade ni min bɛ police judiciaire ko fɔ Jɔni Sodi k'a dɔn ale t'u kɔrɔtɔ n'a ye ɲininkali dabɔ a nisɔndiyalen don a walawalalen a bɛ kɛ ɲɛna k'a bɛ tulonkɛ la wa i bɛ kuma bɛ tiɲɛ fɔ a ye. Jɔnkelen Jalo wa Kuyate de. O de don Jalo. An tɛna kɛ Jalo ye. Ne ɲɛ tɛ tɔgɔ la fɔlɔ. N'o tɛ Filade don brigade Filade bɛ Kati. Cɛ i yɛrɛ bi. Mais c'est chez moi. Gendarme ni police b'u dɔn dɛ. Mais c'est normal. Et Kati fana gendarmerie. Mais c'est chez moi. Jalo bɛ BT la. Kuyate bɛ BR la. Mais Kuyate je connais. Voilà. Il était aide de camp avec ATT. Au tas Djamandjambaï. Merci. Kamalen Goro Fallait. Ah oui, lui je le connais. Voilà. Jɔni Sedi maa min n'u ye so ɲɛ ɲininka a laban nana tiɲɛ fɔ a y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Jɔni Sedi k'a dɔn duguni dɔ bɛ yen ko Sɛntɛbugu ayi Sɛntɛbugu tɛ dɛ Sɛntɛbugu de sɛbɛnnen bɛ yan i bɛna faamu a bɛ commune rurale min na ka na yɛlɛ dɛ n bɛnna don Kalakɛ n ko n bɛnna so bɛ bɔ ayi so de taara jigin n bɛnkɛw kan fa b'e la o fayi ne ye nin dɔw fa b'e la o fɛn tɛ dugu min na fɛn tɛ bolo min na n'i k'i b'o tuma min Jɔni Sedi bolo bɛ kari ne bɛnna n yɛrɛ wolola dugu min na Kalakɛ Segu jamana na Barawuli u taara suɲɛni de kɛ n bɛnkɛ dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye ko Wali Jawara bɛnkɛ Wali kasi u taara bɛnkɛ Wali ka misi ni sagaw de ta maa dɔn ninnu tɛ fɛn ye maa y'u danga Ala k'u danga maa y'u tajɛ ya Rabi Ala k'u tajɛ kɛ n bɛnkɛ bɔnɛ an tɛ jɛn n'a ye Jɔni Sedi u ko Wali ka saga u ye den 4 suɲɛ a na Jɔni Sedi k'a dɔn o fana se bɛ Wali ayiwa tɛnɛmuso den dɔ tun b'a fɛ u ka moto arato u y'o fana salo moto ni sagaw u sina k'o don ayiwa n k'i ɲininka basi dɔ kɔnɔ ten du cira ka darali sɛgɛrɛ nka n y'a fɔ cogo min anw ka dugu n'u ye fɔ darali la yan awɔ an ka ne bɛn na ɲɛ dugu barikama ye Wali Jawara a ye kɔlɔsi juru minɛ a y'u sɔnna buguri cɛ Jɔni Sedi k'a dɔn u yɛrɛ kɔni kɛra n'a fɔ maa dangatɔ u turunnen u nana ni ayiwa saga ninnu ye u dɛsɛra ka saga feere sagamuso kelen n'a denmuso u y'o juru don o wari ma se ka sɔrɔ u taara balo fana ɲini dumuni bagan balo ɲini u taara o juru ta o fana ma se ka ɲɛnabɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni k'u yɛrɛ kamana guwanda an y'u saraka de o maa t'anw ka dugu suɲɛ koyi u y'u saraka sɛbɛnnikɛla ko gendarme taara bu o de kansa ka tɛgɛ da u kan Jɔni Sedi k'a dɔn ka tiɲɛ b'u da nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan Bita ye ko an da bila yan pewu Bita bɛ bila waati n'a ka waati ma se Bita an b'a bila yan san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na le président des présidents Mamadou Nama Keita an bɛ foli ta nin d'a ma le président des présidents oui il a l'honneur il a le soutien de toute l'association. Hop. Quelle association? Dramani Dambele ko. Same Araidala. Ko le 3. K'a daminɛ le 3 le 6 ka taa. I kuma fɔ cogo dɔn dɛ. Awɔ i kana n'a gɛrɛ. Bi ye jumɛn ye? Bon foire de bi daminɛ bi foire exposition des personnes handicapées. Foire exposition des personnes handicapées. Bon, a ye liste di yan maa minnu welelen don. Nam, donne-moi la liste. Mamadou Nama Keita. Tu parles bien des handicapés. Oui, je parle bien. Attention, tu parles bien des ceux qui sont handicapés. Handicapés. Mamadou Nama Keita. Mamadou Nama Keita welelen don. Abdraman Diko. Les échos. welelen don. Oui, non, ale kɔni ye bɔlɔtu 2 de ye. Adama Jara Bienville. N burankɛ a wele kana ɲinɛ bo kelen kɔ.
Ils sont tous des... Il est handicapé. Je t'ai dit, Allah Kaniti. Il faut savoir parler, hein. Tu parles des handicapés. Invité d'honneur. Et pour quelle raison? Moi, je suis invité à quel titre? Comme invité d'honneur. Comme personne n'est ressource. Non, invité d'honneur. Maman. Invité d'honneur. Vous avez carte d'idée. Bon. Et ta carte d'idée, alors, invité d'honneur. Merci. En tant que personne et ressource. Là, je suis d'accord. Comme personne et ressource. Ah, ok, merci. Voilà. Mais pas seulement handicapé de Kakenado. Au Ténékakenei. Aïe, Dabitao. Ah. Bedi welele do. Minu nyaye, minu ndaye. Minu ndaye, en bebita. Bebita. Ok. Comme misali mouye. C'est-à-dire kana ku kono ka fo les handicapés ou sile do mana dusu de bula obi barake. Do ye ligue la kache. C'est que do ye armoire ni ligue la ni ya iba fo kitita ka tui. Hein? O bade de bi. Sengelew. Ani namaraw. Ani bolokelew. Ani nyekelew. Nous mo ke. Ani namaraw. Ani sorijage sansoridate. O nyekele. Bubu nyono. Ni sengele ni bolokele ma barake kuma bi ba Bamako ya. Bubu nyono. Olu de baraboke. Très bien. C'est des gens en général ni handicapé Mahoma. C'est quelqu'un il a un don que les autres n'ont pas. Mais bien sûr. Emma Maduna Maketa Tafora. La ilaha illallah. Na ye dugukolo yɔrɔ min dira n'a ko a ye yan se. Voilà. Ni jama tɛ pétrole bi. Voilà. Mamadou Namakita. Ala dun sont fin dɔ la. Awɔ. Ma min di mɔgɔ tɔw ma. Awɔ. Donc u bɛna taa ka t'o de démontrer. Ah ben il faut les féliciter les handicapés. Notez, kumakɛlaw la bi celui qui sait bien parler qui a le don. Hala sunɔgɔlen b'a la wuli. C'est Laji Daba Tunkara. Mais il n'est pas handicapé, c'est une personne de Ah non. Il ka kuma man ɲɛ. Cet exemple-là n'est pas bon. Non, non, non. Tu veux être intelligent. Non. Moi handicapé. Ko seru justement fana welele do. Je dis de nous. Gunda dombi ye kan vie. Chadri bulangana mi vatura sa Eleni Jara. Eleni. Ala ka hinana. Eleni Jara. Afa. O tɔgɔ de ko Sébastien Jara. Sébastien oui. C'était voilà, an me école mina Ségou. École administratif. An ye seconde ki. K'an don 9e na. U ye police tan ni faire d'abord. Ne min mena impressionné étant enfant i b'a dɔn. C'était les gardes du corps. Garde corps. Non, j'étais trop complexé. C'est ni président dina garde corps ubu chun ku wawali minge. Ayi ubu wawali minge ka mo lajɛ costume b'u la. Bara pistolet b'u kɛrɛ la. Jɛgɛne do. Non, ni ne kunyo ye dɔrɔn ka cɛ fa bi dɔn. Musa taara taali dɔ kɛ Segu. Ne ko non, n ko fo n ka kɛ garde corps ye. Ne taara fɔ Sébastien. N ko bonjour monsieur. Ale tun bɛ Golazi de min. Golazi. N'a bɔra ka n'a ye sɔgɔsɔgɔ kɛ. N'a sɔgɔsɔgɔ a ka bureau dara kuru bɛɛ b'a mɛn. A bɛ Golazi min. N'a ko bɛɛ b'a dɔn ko Sébastien fi. Ni ne kun ye nin fɔ ka Eleni balolen don a bɛ n wele ka nani e cɛ ni dangaden sengelen yi walayi ne ko monsieur a ko alors espèce de salopard qu'est-ce que tu veux encore ne ko monsieur ko ne b'a fɛ ka kɛ polisi de ye a sina ka a yɛlɛla ka Golazi kelen bɔ k'o min fɔlɔ kɛnɛ lajɛ n dugumana fo n sanfɛ la espèce de pied tordu e sengelen bɛ kɛ polisi ye tuguni wallahi ne hinɛ ɲɛnamina nin dogo ye ne t'a dɔn fɔlɔ bi fiye ko ne ko ne sengelen ma ɲi de ne ko t'a dɔn ne jeli waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan ne ko kɛrɛfɛ waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila sisan an balima bɔbɔw ka jɛmukan bi sigi n'olu wulila a mɛ dɛgɛte ni moriw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan fana t'o ma don su in na sɛgi bɛ kɛ ni gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 nɛgɛ ɲɛ 20 ani kelen burapele bɛ segin ka na farikɔnɔjɛ k'i sɔn ni daw kan Johnny Seydou i k'a dɔn min ye a wasuya kɔlɛ Jimson contrôle Johnny Seydou Daba Tunkara Gejulu ko handicapé ka ballon d'or bɛ Gejulu a y'o fɔ bi mais c'est que Gejulu oublie arajo baarakɛla caya maa sugu bɛɛ b'a la ale tun bɛ gese da dilan
Géjulu qui est wallahi Géjulu était un ingénieur industriel mini Itema. Je te dis ngo Géjidala ko et ba foné moi je l'ai vu là-bas et Géjulu mi Géjidala là tu as sauté sur l'animation radiophonique ibini choko né handicapé mba jugo to fo moy il a 5 femmes muso duru de babulu bon OK merci hein Ahmed Nyinga il a 5 femmes muso duru Jomzodo ah et no buturi nego kra fe bara nyena wa assalam